Tanube setigi ala ye ka sangani o min ka fonisiriya ni a ka diɲɛ ye dɔgɔkun ye a jɔ mɛn anw ɲɛna ko kura ni o bɛ bɛɛ bi desamuru tile 22 sanba 25 ma an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka laban ka ɲini a fɛ dɔgɔkun a ka fori hɛrɛ ani baden kɔnɔna na ka Mali jamana ka basigi ka jamana kɔnɔdenw kanu don ɲɔgɔn na. Lala Kuyate Samaira Sanugu i ni sɔgɔma nse yɛrɛ sira ko ni mantɔrɔ t'i la basi foyi tɛ na baasi tɛ nse ni ye dɔgɔkun kura jɔlen ko kura ayiwa n'a ma ɲa ka fɔ deli ko o de bila ka gɛlɛ don kelen ɲɛ gan ye Lala Kuyate ni y'an sigitɔ ye an ka ladala jɛmukan kan jɛmukan min n'an ka ma sɔgɔma don don ka daminɛ tɛnɛ ka taa ti alamisa 10h 11h e ni ɲakuma ayiwa Samaira y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ala ye di dɔgɔkun fana yira an na kɛnɛya kɔnɔna na an bɛ ala fo k'a barikada ka sɔli an ka ciba ɲuman kan kisi ni nɛɛmaba ye ala k'an nafa ni alahɔrɔma barika ye o kɔfɛ Samaira an bɛ kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ sigi ka sɔgɔma don jɛmukan ɲɛmada kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chérifila TV jabaranin sanfɛ an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ u ma fili fewu wa u tɛna nimisa u ka sugantili la barikada ka jɛmukan in dabɔlen don olu de kama jɛmukan in kɔnɔna na u bɛ kunnafoniya u bɛ nisɔndiya sɔrɔ u bɛ bɔ fɛn caman fana kalama jamana lahalayaw la ayiwa k'u bisimila. Lala Kuyate o ye baara in taabolo ye nin y'an dɔnkan ye ayiwa Lala Kuyate o la an bɛ daba an bɛ fuko bɔ dabada la kosɛbɛ ka sanga ni dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu olu ka ayiwa tezara ye o tɛ di a bɛ o bɛ bɛɛ dɛ bi ta an t'o kɛ Lipton Zara ye bi ta kɛ Lipton Zara ye bɛ jajiri fasa fana bɛ sa Lipton Zara o bɛ bɛn kosɛbɛ ko di dɛ ɲɔn tɛ dɔ kɛ mɛ jajiri fasa la ayiwa an ka bi ta yɛlɛma kosɛbɛ an ka bi ta kɛ Lipton ayiwa an taga Lipton Zara an bɛ lemurukumuni ko la k'o min k'o foron dɔɔni ka sɔrɔ ka na réchauffer ka sɔrɔ ka na o bɛ bɛn ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye den min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tonton Concentré Zara ne kelen tɛ dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau solo SARL ka produit dilannen ye Lala Kuyate n'i y'a fɔ cogo min na a kɛmɛ o cogo la ni y'an kɛlen ye ka daba k'o bɔ furi daba ɲakumani ka sɔrɔ k'an sɔnni sigi jɛmukan kan Lala Kuyate n'i ma fili don cogo o ɲamɛ Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan ayiwa Samaira ka sanga n'i ka yamaruya yanni an ka taa ɲɛfɛ an kun bɛ fɛ k'a da kanubaw tulo kan ko nin sangani in kɔnɔna na min ye AES hakili la olu ka ɲɔgɔn dalajɛba o baaraw ye bi ye an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ hakili la Burkina ni Niger o jamanakuntigiw kɔni olu bɛ fɛ ka cun pankuru jigikɛnɛ jamanakuntigi Moribo Keyita ale tɔgɔ la pankuru jigikɛnɛ o kan hakili la jamana kɔnɔdenw fanba bɛɛ lajɛlen hakili bɛ o de kan bi Lala Kuyate an b'a fɔ k'u dangana mɛ min f'u ye bi ko ni Bamakɔ kɛmɛ bi cɛncɛn jamanaw saba jɛtɔ kulo kelen kɔnɔ AES bi an kɛmɛ olu jabala ye Lala Kuyate Mali ye dunani jatigiya jamana don bisimila jamana don o la an bɛ an tigɛ fila jan dali masa ye Lala Kuyate k'a deli k'a fɔ dunaba minnu o kun da man kan Lala Kuyate o ka don hɛrɛ la o n'a mɛ ya fama bala den min sɔrɔ Lala Kuyate ala ka o wuli k'o bɔ o n'a mɛ hɛrɛ min sɔrɔ ala k'o jiri i y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate nin sanga in na jamana in kɔni bɛ min fɔ ye a bilama nisɔndiya ani munyamunya bɛ fan bɛɛ fɛ n bɛ tali kɛ kapitɛni Ibrahima Traoré Ibe sɔɔni a bɛ cɔn fɛ yan ka fara o kan général d'armée Abdramane Chani ka bɔ Niger mɛ aw se kan ne t'o de mɛn e t'o mɛn n'o tɛ Ibe ta ale bɛ min fɔ ye bamanankan a b'o mɛn yala ale b'o mɛn a bɛ français mɛn a bɛ bamanankan mɛn nka Chani dun ale bɛ aw se kan ale ka bamanankan ko tɛ ten an t'a bisimila français nka n'a nana yan'a ka segin e ko an tɛna dege an bɛna e k'a ka karamɔgɔ ye bamanankan na kɛ ne kɔni tɛ est-ce que
Marke afani yembla aga valise na kata Niger de o mai kana ga njamfa wa ai mita kala ne mita kala na sin mita kala ba nganda sirola na se kana faso balba kono ibisha na foka ndon faraka mu faraka aiwa bana la kwete ma faso e faso de mata yoro la kwete ba to te bo golola wallahi kodi kosebe odo aiwa samera tete meninga afongu danga na alaka baraudu hena ku la kwete ni yo bla bi fana dondo biyo ede kodi ai bita ko ni ko dmane farala dmanga bite desamukero tie mo ni fly wa odo cho la kwete bi ne kanya tan nan wati anga sama tasego la kwete ana badebe wolole dabi zamiga aiwa awoni ngame kanu nya damne ya koyo ana ujaza volo la kwete mimi fui bi malibe fla ani fude ke zamila ulanya kanu ka awanya kanu ka fasa fla da malila bi yado follow anu zero voilà fana désolé aiwa aski amoribo aleka samata seka fasa bi ano amu ke ka anga samata seka tasibla ku ye ku jansa ko madaina yasa anga klega ina biu anga seko ni sondi adam ne ko so désolé ay samera ana tanya sa ko ka be nyana ay wa mtam safa fe aski amoribo nyama da doni bebe